Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee tiɲɛ wulila namara sikolonbaw yo tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila saraka jugu bɔ mori yo tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila dabali jugu kɛ mori yo tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله الطيبين وصحابته الأكيار عدد نعم الله wa ifdɔlihi. N baden TV Sirifila lajɛbaw, ka aw fo, ka aw waleɲuman dɔn, ka aw barikada Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Wajuli kɛnɛ kɔnɔ, an bɛ Bamakɔ Banakabugu Majlisu li ulumi dirasatil islamiya santiri Usman Koladɔ Jakite kɔnɔ tafsiri dafa o kɛnɛ kundo k'aw ladɔnniya ko ɲinanta in o ye a tako 23nan ye min bɛnna karidon juin kalo tile 30 san 2019. Maaba caman ye wele in jaabi k'a daminɛ alimamiw na ka na se dubaw ma ka na se an karamɔgɔlaka caman ma. Haut Conseil ɲɛmɔgɔba Alil Makam Jamiyatu Ansarudini ɲɛjɔyɔrɔ a Seyidi Sharif Usman Madan Haidara ale ye kɛnɛ in seereya. Baara nunjuru donna ni astagfurulayi fɔ caman ye ni kirakan sɔli caman ye ni ka kuranɛ jigin ka sɔrɔ ka baara nun don. Tafsiriw o daminɛna suratul ikilasi la an fa ani an karamɔgɔ fɛ a Sheikh Hadi Bɛlaba. An ka jɛ Sirifila TV tɔgɔ la an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Abubakar Siddiq wirini yo Allah hokku en barke muɗum ɗo e dow konngol dokkaaɗo ɗo konngol jooni o ko garibawel moɗon miñi moɗon mo wala anndal o heewa haqqille omo ñaago Allah yo Allah ɓeydan leydi ndi jam. Amin, amin. E dow inde wonande moodibaɓe men mawɓe wonɓe ɗo e cheikhuɓe men mawɓe wonɓe ɗo. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القديم الباقي صادق الوعد والميثاق الذي وهب لأوليائه مكارم الأخلاق وعمهم السكينة سم بلوغ الروح التراق نحمده تبارك وتعالى ونستعينه على الصعاب والمشاق ونعوذ بوجهه الكريم من ظلمات الشك والشرك والشقاق ونسأله جل وعلا السلامة من النفاق بحرمة سورة الانشقاق أشهد أن لا إله إلا أنت القوي الرزاق الحكم العدل يوم التلاق خلقت الخلق فهم تحت حكمك أسرى مشدود الوثاق أنذرت الكافرين بصيحة واحدة ما لها من فواق وبشرت المتقين بسلام الملائكة عليهم إذا التفت الساق بالساق أرسلت الرسل وأنزلت معهم الكتب والمواثيق ليعلم الناس أن إليك يومئذ المساق وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المتمم لمكارم الأخلاق لم يكن طعانا ولا لعانا ولا فاحشا ولا بزيا ولا سخابا في الأسواق سيد المرسلين خير من صلى وسام ولبى وركب البراق وأول الساجدين تحت العرش بين يدي الله يوم يكشف عن ساق جاهد في سبيل الله حق جهاده منصورا مؤيدا معصوما عن الإخفاق وقد ترك فينا ما إن تمسكنا به علمنا أن ما عندنا ينفد وأن ما عند الله باق اللهم صل وسلم وكرم عليه وآله ما تعقب العشي والإشراق وما دام القمر متنقلا في منازله من التمام إلى المهاق آمين يا رب العالمين. أيها الحفل الكرام أولو البر والتقوى وآل الفضائل إسابة إشفاق وخير ونائل عموا مساء بارك الله فيكم. وأطال بقاءكم جميعا. عشتم ونعشتم ولا لقيتم درا ما حييتم. فمجلس كوالادو جاكتي للعلوم والدراسات الإسلامية المتنوعة يقول لفخامتكم أهلا وسهلا ومرحبا بمناسبة حفل القرآن الكريم المعتاد 23 الذي يقام في كل سنة بمشيئة من لا يأخذه سنة. وبداية ذلك الختم بدأ منذ سنة 1969 الميلادي الموافق 1417 هجرية على اسم مدير المجلس ومنشئه ومموله شيخ الإسلام حبيب خير الأنام الشيخ عثمان كوالادو جاكتي مع أشقائه الكرام البررة شيخنا عاقب كوالادو جاكتي والشيخ أحمد كوالادو جاكتي والشيخ صالح كوالادو جاكتي والشيخ إبراهيم كوالادو جاكتي. وسموا هذا المجلس المبارك الميمون باسم والدهم محمد الأمين كوالادو، تغمده الله بنعمه وجعل الجنة مسواه مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. نبلغ أعلى وأسنى تهية وتقدير واهتمام لفخامة الرئيس الحاج إبراهيم أبكر كيتا وأرباب دولته من الوزراء والسفراء وحكام الولايات. كما نبلغ أعلى وأسنى تهية وتقدير لفخامة المعارضة باسم السيد السند سميل سيسي. ونرحب بأمير المؤمنين إماد الأمة الإسلامية وقائدها الأعلى الشمس الشريفة الطليعة من شرف البلاد والأقطار والقمر البدير على القرى والبوادي والأمصار الشيخ عثمان مدان شريف هيدرا. ونرحب بالعالم العلامة التقي الورع الحكم الذي لا يخشى في الله لومة لائم وإن لم يكن حاضرا الشيخ محمود ديكو. ونرحب بأئمة الإسلام البريئين من الملام باسم قائدهم البار إمام كواكي كالي ابن الإمام المرحوم شيخنا وإمامنا بلاكالي. ونرحب بالأسر المعروف بالبر والتقوى الذين هم مقابلتهم أهلا من المن والسلوى أبناء الشيخ أحمد الماسيني، أبناء الشيخ أحمد الماسيني وأفاده، وعلى رأسهم علي بري علي حمد كودا ومحمود بري، وأفاد أبناء الشيخ عمر الفوتي، وأفاد أبناء الشيخ صالح، وعلى رأسهم السيد السند سيد السادات بر الشيخ صالح، وأفاد أبناء الشيخ البكاي الكنتي، وعلى رأسهم حبيبنا في الله طاهر الكنتي. ونرحب بأهل السنة وأفاده وأبناء الشيخ محمد عبد الله سعاد وأفاده. ونرحب بأهل السنة والجماعة وشيوخ طريقة القادرية والتجانية والمحمدية. ونرحب بطلاب القرآن العلماء الأجلاء الأوفياء النجباء الذين يتلون كتاب الله آناء الليل وأطراف النهار. تعلموا وعلموا، فالرسول يقول خيركم من تعلم القرآن وعلمه. فغرض الختم لهذا القرآن الكريم أيها الحفل الكرام أن تدعوا الله في السر والإعلان باسميه الحنان المنان بإزالة هذه الفتن ورفع هذه المهن التي تركنا الأخضر واليابس وجعلنا ربوع أمتنا دوارس، وأغلقت بسببها المساجد والمساني والمدارس. آه فيا لها من حرب دريس أشد وجه من حرب بسوس. فوالله لو دامت هذا الحال لساءت المآل ولتهير البال وشرد الأهل والإيال. ونعلم علم اليقين أيها الحفل الكرام أن دعاءكم يستجاب، وأنكم من أولياء الله الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فدعاؤكم يستجاب وقربكم يستتاب. لذلك نرجوكم فادعوه مخلصين له الدين متيقنين إجابة الدعاء، ليجعل الله بلدنا مالي آمنة مطمئنة وسائر بلاد المؤمنين، فنعيش فيما بيننا إخوانا محبين في الله، إنه سميع قريب مجيب دعوة الداعي إذا دعا. أمي المامي بلا جلم فو أنا المامي با إمام كواكب كالي تغلا أنا شيخ منو بي أما بلا جلم فو برا شيخ سالا تغلا قادريا فانفلا لا أمبو فو شيخ داهر كونتا تغلا فما ينبلكو يمين بي دعاء ينبلكو يمين نوye رئيس المجلس المدير العام عثمان كولا دونجاكتي ay weleli kɛ ka da kun min kan ko ka bɛɛ lajɛlen wele o min ye karamɔgɔw ye san o san a bɛ duwawu kɛ o duwawu ɲinan y'a san 23 ye duwawu in kɛkun ye min ye ɲinan ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen wele kuranɛ ka kalan donc mɔgɔw bɛ se ka na jama cɛla mɔgɔ minnu ni Ala b'u ka duwawu jaabi wilikun fɔlɔ ye min ye u ka duwawu kɛ an ka jamana ye yarabi Ala ka jamana in basigi an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka duwawu k'u ye Ala k'u kisi ni k'u tanga ka hakilila ɲɛnama d'u ma jamana bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ka duwawu kɛ jamanadenw ye bɛɛ lajɛlen ka kan ale yɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ka se ka kisi ni ka lafiya jamanadenw ka lafiya o y'ale ka lafiya ye duwawu in wilikun ye o ye donc an ye duwawu an ye kuranɛ kalan an bɛna don tafsiru la ni ka tafsiru kalan n'o banna ni Alahu taala sɔnna ma an bɛna duwawu di an ka maabaw ma u ka duwawu kɛ jamana in ye u ka duwawu kɛ an bɛɛ lajɛlen. Nenno fa nazala qul huwa Allahu jippi qul wi huwa kanko Allahu kanko woni laanɗo ahadun o gooto Allahu kanko woni laanɗo assamadu faandorteeɗo kuntal haajuuji nenno ɗum yo gootol e konnguuli nenno ngol woni lollungol wiyama kanko woni duumiiɗo keddotooɗo caggal rehugol tageefo wiyama kanko woni o gooto fuu laataaki dow muɗum e tana muɗum nenno lam yalid o jibbinaaji o rimaaji sabi riwtagol jinsondiroode e makko sabi ɓiya yo jinsuma lam yuuladdu o jibbinaaka sabi riwtagol heyɗitiggol an ho iwde makko so wi dimaaɗo yo keyɗitiɗɗo nenno ahadum gooto fuu walam yakun laataaki kufa an yo yeru lahu wonandemo o wala yeru Allahu akbar yaama o sorte e sorte garoowo caggal makko o wonde labiidu ma lubaydu nenno alyahudiyanke o nenno o siiri annabijo sallllahu alih w sallam e newol ngol 11 fimre woni e muɗum nenno laamɗo andinimo ɗum laamɗo andinimo nokku majjum nenno wadda yeeso annabijo sallllahu alih w sallam nenno ɗum wadda yeeso annabijo nenno o yamira mooloragol sotteji ɗiɗɗi nenno o laati made kala o jangi aaya e majji sotteji ɗiɗɗi fof nenno o fimre fifto nenno o heɓa koyfa faa piɓe ɗe fof kunti o immi awaama ɗum kuntaanga daaba kuntaalo iwde e tongi muɗum bisimillah en puɗɗiri barke inde Allah arrahmani puɗɗo hinne arrahimi keeriɗo hinne qul wi audu miɗo mooloro birabbil falak joom pooyngol joom beete miɗo mooloromo min charri e torra ma halaka hunde ko o tagi e daabaji killifaaɗi e ɗi ngana killifaaɗi nenno ko yoori hono tooke en gayri zalika wona ɗum nenno wo min charri E torra haasiqin niwre ma wi jamma isa waqaba so taweede niɓɓi na lewru so taweede wirniiki wa min sharri miɗo mooloroomo e torra kase annafasaji nenno siirooɓe ɓe ana tuutta felɗugadi e piɓe a faami ɓe eɓe piɓa ɗum e gaarawol nenno ana tuutte hen ma tuuttaaka hen fof wono ɓiɓɓe rewɓe nenno gorko bowlaaɗo rediiɗo nenno o min sharri e torra miɗo mooloro Allah dow e torra haasidin nenno haasidi kaasidiiɗo isa hasada so taweede o ɓangini haasidaaku makko o gollirii kiitaa ɗum haasidaaku makko hono labiiɗo bowlaaɗo jeyaaɗo alhuudiyankooɓe haasidiiɓe annabiyu sallllahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Bismillahi rahmani aljinnati wannas. Allahu akbar walillahi alhamd. Taguɗoɓe marɗoɓe nenno hertorama bi zikri woliida wiyama joom yimɓe marɗo yimɓe ngam teddine teddingol yimɓe ɓe sabi hunde fof kanko mari kaano nenno malikinnaasi nenno kananke yimɓe ilahinnaasi deweteɗo yimɓe kanduɗo e reweede nenno miɗo mooloro min sharri e torra alwaswasi seyɗan cawwisoowo nenno alhannasi jon jontowo ɗum jaarowo caggal iwde e ɓernde a faami made kala ɓernde nde wowli Allah nde ɓernde wowli Allah fof nene seyɗan yaara e muɗum caggal nenno alladi on yo waswisu ma ana sawwisa fi suduri naasi e ɓerɗe yimɓe so taweede ɓe colindiike an zikrillahi iwde e woliide Allah nenno minal jinnati ko jeya jinnaaji wannaasi yimɓe a faami nenno Allahu akbar. Allahu akbar. E moƴƴere meɗen enen jooɗiɓe ɗo ɓe Allah ne jaabo du'aw meɗen enen kaaɗi jooɗanaade ɗum e dow leydi men ndi e sababu mo jooɗorɗen batte muɗum Alhaji Ousmane Madani Haydara kanko sababu mo joƴinno en wadde seeɗa nde wonno kanko Allah ardini ho conseil islamique kanko woni hoore altira maako hannde kanko Alhaji Ousmane Madani Haydara e tawde cheikhu e meɗen e yamirore onon moodibaɓe fu joƴini en ɗo tawi gooto kadi sikka ana famɗina yo en ngaɗu ɓernde meɗen Allah e nulaaɗo muɗum yo Allah jaabon en wartira jam e leydi men ndi yo Allah wartir jam e leydi men ndi eɓe ni jannga sadaka Allahu jooni e dow teddeengal Allah e nulaaɗo sallllahu alayhi wa sallam yo Allah jaabon en holla en yiide mawwuri kadi e teddeengal moodibaɓe ya baraka Muhammad sallllahu alayhi wa sallam barakallahu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sadakallahu alazimi o kalanna a Cheikh Bella Modi Cissé fɛ Sirifila TV tɔgɔ la an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير إدغام أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان. آمين. فاكتبه منا على التمام والكمال والمحذب من كل الإلحاد. آمين. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء. آمين. آمين. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. آمين. ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان. آمين. نبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. آمين. أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن عتد الديدان. آمين. وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران. آمين. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات. آمين. وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان. آمين. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام آيات والذكر الحكيم. آمين. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين. اللهم زينا بزينة القرآن. آمين. وأكرمنا بكرامة القرآن. آمين. وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nin baara in bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni dugawu donba ye ka ɲɛsin nabaa kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma, ka ɲɛsin jamana yɛrɛ ma, ka ɲɛsin jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ samiya donda min na, an fa ani an karamɔgɔ Haut Conseil ɲɛmɔgɔba Aseyidi Sharif Usumani Madani Hayidara, ale ye dakurunya 2 dugawu kɛ o la. An ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Dugawu minnu kɛ, Ala k'u minɛ. Ya Rabbi, Ala ka san caman yira an na. Kuranɛ kalan k'a ta sunkalo la ka se sisan ma, u ye min fɔ Ala ye, ya Rabbi, Ala ka sɔn. Dugawu ninnu, Ala k'a bɛɛ minɛ. An ka jamana, Ala k'a suma. An ka jamana, Ala k'a basigi. An ka jamana, Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكن لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله. O tɛmɛnen kɔrɔ kɔ, Bamakɔ misiriba alimami Alhaji Kɔkɛ Kale, ale ye dakurunya 2 dugawu don kɛ. Kadiriya ɲɛmɔgɔba Alhaji Ashekh Alfa Taha Kunta, ale ye dugawu kɛ ka ɲɛsin jamana ma ani jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma. Sirifila TV tɔgɔ la, an ka jɛ an k'o seereya. اللهم صل على سيدنا محمد لما أخذ والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره اللازم. اللهم اجعلنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافيا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله ما شاء الله ما كان من النعمة من الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. صلاة لا تحصى عددا على جميع المرسلين ولا الملائكة المقربين ولا جبريل ميقائيل وإسرافيل وزرائيل وحملة العرش والرحمن. صلاة زاكية فاضلة طاهرة عبد، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الهدى والقائد إلى الخير والداعي إلى الرشد نبي الرحمة. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الحمد لله رب العالمين. سمع سمع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. An nisɔndiyara parce que Sherif Madani Hayidara nana ka kɛnɛ wasa. Donc centre Kolado Jakite, Kolado Jakite mɔgɔ ye mun ye, mɔgɔ mun bɛ diinɛ dɔn ka histoire dɔn, u b'a a dɔn. Ni mun kɔni ye mori ye, mun ka mori, u ka moriya sosoli si t'a la. N'u ye mun fɔ, Ala t'o soso. Donc o denw de ye centre kɛ. Centre ni a bɛ Alikuran hafiz dɔrɔn de former ani tafsir ani alhadis ni fɛn fɛn bɛ mun ye diinɛ ko ye, u b'o de kɛ. Donc depuis que an y'a daminɛ ka Sherif Madani Usman Madani Hayidara invité a kɛnɛ kan, san o san a bɛ yan. N'a tɛ voyage la kɔni, a bɛ na yan. Or yan kadiriya, a bɛɛ kadiriya, a bɛɛ fulaw, fulaw bɛɛ bɛ yan yan de. Donc o de kama vraiment a nisɔndiyara ka Sherif Usman Madani en tant que président du Haut Conseil islamique, Amirul Moumin, donc a nana ka kɛnɛ ka dugawu kɛ. Vraiment a diyara an ye. Ala ka sara ni hɛrɛ. Ah bon, Mali silamɛw ka sobaw bɛɛ, mɔgɔw bɛɛ bɛ yan. San o san u bɛɛ bɛ na yan fana. An bɛ chose alikuran jigi ka dugawu kɛ Mali ye, ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye. Vraiment Ala ka san wɛrɛ yira ma, Ala ka Mali bɔ bolo la. بسم الله والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Ala k'an bɛ sɔrɔ ma, Ala k'an kunna, Ala ka limaniya d'an ma. An bɛ kɛnɛ min kan, nin ye kuranɛ jigin kɛnɛ ye. An b'a dɔn k'a fɔ dugawu jaabi bɛ kuranɛ jiginni dafali la. Ɔ Ala yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ajibuni astajabu lakum, an ka wele ale b'an jaabi. O tuma donc nin yɔrɔ ninnu ni nin fiɲɛ ninnu cayara, an bɛ waati min na, jamana mago bɛ dugawu la. Ayiwa, an mago bɛ bɛn na, an mago bɛ samiya sanji ɲuman na, an mago bɛ yafa la jamana yɛrɛ ka basigi la. Ayiwa, tɔɔrɔ min bɛ jamana kɔrɔn fɛ ani fɛnw bɛ ka taa Mɔti yan fan fɛ, walejugu min bɛ kɛ jamana kɔnɔ, ayiwa, foyi tɛ se k'a kunbɛn ni dugawu tɛ, dugawu ni saraka. O tuma donc nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛnɛ kan, n'an farala ɲɔgɔn kan ka fara yafa la conseil ɲɛmɔgɔ kan, an bɛɛ ka jigin an kan kɛ kelen, k'an bɛɛ dusukun kɛ kelen, ka Ala wele. A ka ca Ala fɛ, fɛn caman bɛ yen nɔ o bɛ tɛmɛ. O ni an yɛrɛ ka segin an yɛrɛ kɔ, wala an yɛrɛ ka segin an yɛrɛ kɔ, an yɛrɛ ka dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ ayiwa baara min bɛ ka kɛ a ka ɲi, a man ɲi, i yɛrɛ b'o dɔn. O tuma donc n'i bɛ ka baara kɛ baara min man ɲi, o tuma i ka segin kɔ. N'i seginna kɔ, o tuma Ala yɛrɛ fana bɛ segin a kɔ. Donc maa dama ni baaraw bɛ ka kɛ baara min man di Ala ye, Ala dun ye si masa de ye. O tuma donc ni an ye fɛn kɛ ni fɛn man d'ale ye, o tuma a fana bɛ fɛn d'an kan fɛn min b'an tɔɔrɔ. O tuma donc nin bɛɛ lajɛlen dugawu jaabi la, hali ni dugawu kɛra, o tuma adamadenw ka segin kɔ ka bɔ Ala sɔsɔ la. Ni Ala sɔsɔ nɔgɔyara jamana kɔnɔ, ayiwa, mɔgɔw jamana kɔnɔdenw hinɛ bɛ ɲɔgɔn na. Ayiwa, jamana kɔnɔdenw yɛrɛ faamaw ye kɔfɛ mɔgɔw dɔn, kɔfɛ mɔgɔw fana ɲɛfɛ mɔgɔw dɔn. Ayiwa, i ye bonya sigi bonyatigiw ma, o tuma Ala bɛ Ala fana b'a ka bonya sigi an ma. O tuma an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka dugawu mɛn, Ala ka ɲɔsi caya. Dugawu fɛn fɛn kɛra kɛnɛ kan k'a bila sunkalo la ka na sisan ma, ayiwa, an b'a dɔn san o san nin y'a san 23 de u b'a kɛ yen nɔ. O tuma o san 23 kɔni sɔrɔ ko b'o la, u ko Ala kɛlen ka barika dɔ la, Ala ka dugawu jɛ b'o yɔrɔ kɔni na. O tuma an bɛ dugawu kɛ hali bi, Ala ka silamɛw bɛn, Ala ka sababu ɲuman k'an ye, jamana Ala ka a kolo suma, jamana tɔɔrɔ min b'a kɔnɔ yala Ala k'a kɔ falen hɛrɛ la, sanji ɲuman Ala k'a d'an ma, jamana kɔnɔdenw dusukun Ala k'u kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa, n'an dusukun kɛ ɲɔgɔn fɛ, o tuma hɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ. Salamu aleykum warahmatulahi wabarakatuhu. N badenw, an y'a fɔ a ye kɔrɔfɔ daminɛ la k'a fɔ an bɛ Banakabugu kɔnɔ kuranɛ tafsiri o dafali kɛnɛ kan, santiri Usman Jakite kɔnɔ, majilisili ulumi dirasatil islamiya. An bɛ olu ka tafsiri dafa kɛnɛ kɔnɔ tako 23nan. An b'a ɲini Ala fɛ, san caman bi Ala bolo, Ala k'o yira an na. Dugawu don min kɛra jamana kɔnɔ, Ala k'a minɛ jamana in ye, Ala k'a minɛ jamanadenw ye. Cɛbɛn ni kanbɛn, Ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ. An ye min sɔrɔ k'a da aw tulo kan, o de ye nin ye TV Sirifila tɔgɔ la. A k'olu ka wuli haza. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala, fi amanillah. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ee tiɲɛ wulila, namara si kolonbaw ye. Tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori ye. Tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori ye.